Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara here la kasigi here la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam rola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka usane de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Hôtel Lafia
hôtel Lafia dagaro benendo sebari Bangitaba secteur 3 kono kata se dagabana batiri lichomuma pour que kasika dususuma fara kiliyan ka lafiya kan ka ta fe ka men hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi hôtel Lafia kono 24 sur 24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la il se fa biribiri ika hôtel Lafia magen samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw kata se ventlo territoire a fo hôtel Lafia an filɛbaw ni an lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ni ɲankuma an ka wuladafɛ kibaruya bɛna na taa n'an ye amɛrikɛnkaw fɛ yen min ye Trump ye ale kɔni bɛ ka yɛlɛma don baaraw kɛcogo la dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ lamɛrikaw ni nanzara jamanaw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Union européenne o ko jɔra Marokokaw fɛ yen siganama dɔw minɛna k'olu tun b'a fɛ ka bingali boloda ka ɲɛsin Marɔku dugu kɔnɔna ma o wulifajɔw bɛ sen na Kongo ale ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ bi kɔni bɛn tile tɛ yen koyi sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana wulada in na an y'a mɛn k'a fɔ ko Kongokaw yɛrɛ ye mugujugu ci min ye Rwandakaw olu fɛ yen u ka maa dɔw fatura o la Mali kɔnɔna na yan sa dɛmɛ bɛ ka taga don waati in na min ye sɔrɔdasiw ka jɛkulu olu ma ekɔliso olu ɲɛnabɔba n'o ye Seno ye ale fana ye bataki kɛ ka kɛ ni ekɔliden minnu tun bɔra ka mankan kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka musakako la ni Ala sɔnna ma ni na kan ka kumaw la kumabaw ye babu kuncɛyɔrɔ sa Sinakɔr maaw olu b'an bolo yan n'o ye mobiliba bolilaw ka tɔn ye syndicat ye maa fila u y'u wasa don la baro kuncɛyɔrɔ an n'olu bɛna baro kɛ yanni an ka taa Sikasokaw fɛ yen Jɛnɛba Sek ale tɔgɔla don concert min kɛra yen ka se ka dɔ fɔ o la Keba Jalo bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ anw ani aw sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen walama aw y'a bɛ se k'a faamu cogo min. Keba a bɛ fulaw ɲɛna ko mura fura ye sɔ de ye u ye jaralakaw bɛɛ olu fana bɛ ka na ni sɔ de ye ne m'a fɔ n ka mura fura ye sɔ ye dɛ a ka sɔ mara a yɛrɛ bolo ye a k'a tobi a k'a dun mura fura kɔni ni n tora kelen kɔni sɔrɔla ka kɛlɛkɛlɛ Keba o tɛ mura fura ye o bɛ wɛrɛ ci cogo di cɛ an tɛ aw ka nturaba minɛ sa an bɛ ntura mɛrɛnin dɔ minɛ n'an y'o kɛlɛkɛlɛ ji sɔrɔ sisan mura bɛ tunu sɔɔni farafinna bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛna na ɲɛsin yɔrɔ min ma bi o ye Marɔkokaw fɛ yen Coupe d'Afrique ale baaraw kan ka kɛ Marɔkokaw fɛ yen u ka soba min bɛ yen sa n'a bɛ f'o ma sa ko Théâtre National Mohamed V Assane de k'ale to fanga la san 1991 ale yɔrɔ in jɔ k'a kɛ taamasiyɛn ye ka ɲɛsin a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Mohamed VI ye o tɔma o de bɛ fanga la bi Marɔkokaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don yen soba in na ndolatitɔ 24 olu bɛna n'u ta n'u bila don kan ka jouer jɛkulu minnu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn yɔrɔba in sa ale kɔni sahalen don a labɛnnen don ka farafinna ŋanaw ani ndolatalabaw k'olu kunbɛn bi Keba kɛnɛ kan yen Momo bɛ kɛ yen koyi Mohamed Lamine Sisoko u ye ndolatila 6 minnu ta n'olu kan ka kulu 6 in baara kɛ ale bɛ o la i b'a dɔn k'a fɔ ko Ballon d'Or tɛmɛnen na u tun ye Serubilen wele Zen u ye Momo de wele Mohamed Lamine Sisoko ale min sɔnna ka jouer Mali fɛ k'a sɔrɔ Faransi ma ban a la ale kɔni ale jouera Mali fɛ k'a sɔrɔ Faransi ma ban ale de banna Faransi la an k'o fana fɔ min ye min kɛ wa Coupe d'Europe hakili la k'a fɔ a b'a fɔ min ma ko kubu fitinin a y'o ta donc Momo tɛ bi Momo ye an b'a fana fɔ parce que faso kanu na hali Mali ni Tunisie ka match la Tunisikaw fɛ yen a ye billet ba san ka di denmisɛnninw caman ma olu bɛ se cogo min na ka taa Mali sɛngɛrɛma don do Keba peut-être yan'an ka wuli n'an ka poule dɔnna an n'o da maaw tulo kan Keba Dogofirikaw fɛ yen sɔgɔmada in na i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na contre saison o de ɲɔ ɲɛlen don Dogofirikaw fɛ yen o yɛrɛ ye ɲɔnɔ n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ye
maaw bɛ contre saison baara la jaba o de caman bɛ yen sisan min ye fala kɔnɔnaw ye olu jalen don kosɛbɛ tiɲɛ don armée ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka taga yɔrɔ ninnu na yaasa ka se ka taga maaw olu dɛmɛ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min nka bamanci jɛkulu ninnu caman dalen don fala kɔnɔnaw de la bi u kɔni u bɛ mɔgɔw tɛmɛtɔ ye k'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ t'u la u b'u to yɔrɔ jan fɛ ka mugu ci in de sa bi sa dogo fili mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ yen n'olu bɛ contre saison baara la nin ye maa kelen ye u y'o fa bi o tɔgɔ ye sa ko min ye kawu babi u ye ale de kɔni fa ni marifakisɛ ɲɛ bɛ nin baara in na kɛba nin de ka misɛn nin ye contre saison de ye samiya banna sisan nin ye samiya filanan de daminɛlen u y'u to nin baara de la sɔgɔmada in na u ye mugu cira sa maa min fatura o kɛra kawu babi ye kawu babi ale de ja filɛ nin ye dugufirikaw kɔni ko min ka d'olu ye surasiw bɛ wuli ka jɔ kɛ kuma caman u bɛ taa ni ka segin kɛ u bɛ na dɛ ala ko tiɲɛ u bɛ na nka u tɛ mɛn olu fɛ yen de o de b'a kɛ olu kɔni bɛ min ɲini ni surasiw bɛ se ka t'u fɛ yen walima o y'u ka donso minnu ka marifa minɛ o la n'u bɛ se k'olu to k'olu k'u ka baara kɛ ni surasiw taara yaasa dugu bɛ se ka lakana cogo min sabula dogofiri bɛ dugu fɛ kɛba masina kɔnɔna na bamanci wale n'u ka wale kɛbɔ ma se k'u sago sɔrɔ dugu mun na dugu minnu y'u jɔ u kolo la ka se ka u yɛrɛ ka lakana sabati ni wolomasiri tabaw bɛ yen o u tɛ o u yɛrɛ bɛ se ka baara mun k'u yɛrɛ ye nka sɔgɔmada in na min ye marifakisɛ ye o kɔni kɛra kawu babi ale sata ye min ye dogofirikaw ye a dusukasi b'u la a mɔnɛ b'u la sabula nin waati in na se foyi tɛ u ye kɛba douanelakaw olu tɔgɔla don o tun ye bi ye diɲɛ seleke 4 douane o y'a yamaruya k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile 27 tile 27 douanelakaw olu ka ɲɛnajɛ sigi sen kan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kimɛli kɛ sɔgɔmada in na an bɛɛ tun bɛ Samankɔ ale de filɛ nin ye Sibi sira la n'i tɛmɛna poste la douane ale dagayɔrɔ belebeleba bɛ yen ministre min bɛ nafoloko kunna ale tun bɛ yen n'o ye Aluseni Sanu ye Kulukoro gouverneur o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa douane yɛrɛ directeur général ni ale fana ye diɲɛ seleke 4 bolofara min bɛ farafinna an fanfɛ bolofɛ o directeur o douane ɲɛmaa danga ale fana tun bɛ yen Yakuba Katile o tun bɛ yen keba an bɛɛ tun bɛ nin tɛnin de la an douanelakaw kɛnɛ kan min ye Usmane Kuyate n'ale ye délégation spéciale président ye commune de Manden kɔnɔna na ale ye foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma foli ni waleɲumandɔn kɔfɛ fana a y'a jira k'a fɔ ko douane a jabala sigilen olu fɛ commune de Manden na ka na se bi ma olu ye tɔnɔ caman sɔrɔ a la koyi forage u ka denmisɛnninw dɛmɛnniw maaw ka dɛmɛ sunkalo kɔnɔna na k'u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye o kɔfɛ Yakuba Katile ye kuma ta a ko ko douane baarakɛla musoman n'a cɛman k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ yaasa douane ka se ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ maaw n'u bolominɛw lakanali bingalikɛlaw ale ni bɔsintigilaw olu kunbɛli la an ka jamana kɔnɔ Katile ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin douane baarakɛla cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma a ko min ye kɛnɛ in ye n'o ye Yakuba Katile ye ko waleɲumandɔn kɛnɛ don waleɲumandɔn min n'o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɔlɔfɔlɔ u yɛrɛ ka ministre ma ko bonyamasegi don ka ɲɛsin douane directeur ma wa min ye foliba don k'o ɲɛsin jamanakuntigi ma ale min kɛlen don ka miirina ta bi douane a ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ko k'u ye baara min kɛ ka se ka wagande kɔni sɔnsɔn ɲinansan ni san tɛmɛnenw na k'o bɛna to senna ko sabula douanelakaw olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o ye o kɔfɛ sa organisation mondiale de douane kɛba o ɲɛma o ye laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ale ka kumaw ye tali kɛ min na gɛlɛyaba min bɛ douane ko kɔnɔna na diɲɛ kɔnɔ bi douane bɛ se ka koloso ɲɔgɔn na cogo min diɲɛ kɔnɔ ka se ka baarabaw kɛ nka yan'o cɛ sa yiri feere kɔni taara da douane la douane minnu bɛ yen ni olu fatura Aluseni Sanu ale ye olu tɔgɔla bataki fana sɛbɛn min ye inspecteur général de douane Amadou Konate Keba ale ye douane ɲɛmaa 26nan de ye Mali kɔnɔna na maa min don u b'a fɔ ale de ma ko Amadou Recette sabula k'a daminɛ san 2021 san 2022 san 2023 san 2024 min ye sɔrɔ kɔni ye a y'o kɛ ka s'a dan na ɲina
u ka douane yɛrɛ babu sigilen no min kan sa n'o ye wulini ni cɛsiri ni baaraw ye a y'i da don la a y'a yira fana k'a fɔ ko douane na ale nana waati min u tun ye laɲini min kɛ o ye yɛlɛmali 37 k'o sigi sen kan a ko ko 15 o sera ka timɛ nin waati na min ye 19 ye o bɛ sen na wa fana u ni AES fana kɛlen no k'i bolo don ɲɔgɔn bolo baara caman bolo dalen no u bolo nka u ye baaraba minnu kɛ u bɛna dɔ fara a ka sabula douane ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri tɛna dan k'a fɔ dɔrɔn ko ka musaka ɲini min ye kɛnɛ sanumanw ka sɔrɔ baarakɛ ɲɛnamaw ka sɔrɔ olu ka se ka sigi sen kan Aluseni Sanu n'ale ye sɔrɔ minisiri ye ale ye douanelakaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la baaraba minnu kɛr'u fɛ sa jamanakuntigi tɔgɔ la a y'u bɛɛ lajɛlen tanu kɛba kɛnɛ kan yen u ye jɔnjɔn di douane baarakɛla caman ma ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye juraw ka soba ye chambre de commerce ale ye groupe électrogène 11 k'o ta k'o di douanelakaw ma an kɔrɔkɛ n'o ye Modibo Maw Makalu ye ale ni douane directeur kɔrɔ n'o ye Amadu Togola ye olu ye baro sigi kɛ douane siniɲɛsigi douane baara bɛna kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye tilelafana dun o nana bɔ a la o kɔfɛ sa ɲɛnajɛ tɔw kɔni tora senna fo ka taa se lazaramakɛ waati ma min ye douanelakaw ye u kɔni ye dugawu don ɲɔgɔn ye baara minnu sera ka kɛ wulikajɔ minnu sera ka kɛ cɛsiri minnu sera ka kɛ taasibilaw ni miiri ni waleya minnu kɛra sen ta kɔnɔna na ni kimɛli minnu sera ka sigi sen kan u ye dugawu kɛ o wɛrɛ ka se ka sɔrɔ juraw olu tun bɛ yen trésor directeur impôt directeur ɲɛmaabaw ninnu a ka taa se polisi directeur ni sapeur pompier ma u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen ani sɔrɔsilakaw ka ɲɛmaaw premier ministre ale Arabie Saoudite ka lasigiden bisimila an fɛ yan lasigiden ale nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ka sɔrɔ tigilamaw bɛ se ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye Abdullah Sala Saber ye a kɔni y'a fɔ premier ministre ɲɛna sa olu b'a fɛ ka na bayɛlɛmali baaraw kɛ an fɛ yan min ye tɔnɔkantɔnɔ ɲininiw ye k'olu kɛ an fɛ yan fɛɛrɛ minnu sigilen no u bolo sa u ka jagokɛlaw n'u ka magobatigiw bɛ se ka na baara kɛ cogo min na a y'o ɲɛfɔ Ablaye ko Mali ka dayɛlɛlen don Mali bɛ u bɛɛ lajɛlen bisimila wa min ye jamana ye ale ka nafa bɛ fɛn o fɛn na o bɛ sigi sen kan min ye Arabie Saoudite lasigiden ye a y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye ninjugawale ni bamajawale kɛlɛli o fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛ u bolo k'u na baara kɛ ni o ye premier ministre y'a yira la k'a fɔ ko min ye Mali ye k'a kelen tɛ tuguni ani AES jamanaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yaasa baara minnu bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na ka se ka sigi sen kan k'a b'a ɲini Arabie Saoudite fɛ n'u bɛ fɛn o fɛn jate yiriwali ni ko ta nasira la u k'a bila u kunna k'a fɔ ko Mali ale a kelen tɛ tuguni maa sabajɛ a b'o o de kɔnɔna na nin waati in na jɛkulu min sigira n'o kun kan ka ɲɛbila sɛbɛn sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko charte nationale pour la paix kɛba o ɲɛbila baara bannen sisan u bɛna sɛbɛn in yɛrɛ bugunatigɛli baaraw daminɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni maaw kɔni kun sugandira janvier kalo tile 9 jamanakuntigi fɛ k'a ɲɛmaya di premier ministre kɔrɔ Usumani Yusufu Mayiga ma bibi na sa yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa minnu kan ka faraw kan ka se ka baara ninnu latimɛ olu mɔgɔw fana tɔgɔ bɔra i b'a ye k'a fɔ ministrew bɛ a la i n'a fɔ Aluseni Sanu ka taa se Mamadou Kasoge ma ani Ismaël Wage Amadou Keita olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye jɛkulu in kɔnɔna na kunnafonidilaw fana Banjugu Dante kan ka ye a la Salifu Sanogo min ye an kɔrɔkɛ n'o ye Sɛgɛna Amala Sila ye Lob ale bɛ a la Alassane Suleiman n'ale amapu directeur ni waati na ale fana bɛ jɛkulu in kɔnɔna na sisan u ka baarakɛyɔrɔ u bɛna bɛn CICB de ma don o don fo ka taa baara in ale kuncɛ cogo min na Burukinakaw fɛ yen baara bɛna kɛ sa min bɛ tali kɛ tobiliko la tobili ɲɔgɔn da AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o baara kan ka kɛ yen Kurumo Karili o kɛra anw yɛrɛ fɛ yan n'Ala sɔnna ma baara in bɛ sigi sen kan février kalo tile 25 ka taa kuncɛ a tile 28 na ko ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen talen don ka di Burukinakaw ka fanga ɲɛmaa ma n'o ye Ritanba Jean Emmanuel Ouedraogo ye ministre so min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ka bolofara min bɛ n'an b'a fɔ ma ko seno n'ale ɲɛsinnen don sanayɛlɛ kalanso denmisɛnninw ka kalanko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ale ye bataki ci an ma k'a yira k'a fɔ ko nin kalo in tile 23 ekɔliden minnu bɛ médecine kɔnɔna na ani odontostomatologie ka taa fara pharmacie ka sa ko u y'olu ka kibaruyaw ye bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka musakaw ko olu ma sara waati la seno ko a bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔw k'o faamuya o ye k'a fɔ bataki min dira ale ma kabini janvier kalo tile 22 fɛɛrɛw kun sigira sen kan yanni ninnu ka wulikajɔ in kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka sara bɛna kɛ min ye baaraw yɛrɛ kun sigira sen kan ka don bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ ye nka olu kɔni yɛrɛ dabali banna i n'a fɔ an bɛ dabali banna cogo min na k'u ye k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ ko min ye turuso ni fɛnw sarali kɔni ye k'o daminɛna F3 taw
k'olu ka wari sarabaliya joona k'o sɔrɔla min fɛ lisiw nali ani décision tali ka se seno ma yaasa ka se ka baaraw kɛ ko nka k'olu fana ka baara ko bɛ senna ko n'ala sɔnna ma olu fana ka sarali bɛna kɛ seno ko k'a b'a dɔn k'a fɔ k'olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ekɔlidenw kan nka u b'u hakili lasigi k'a f'u ɲɛna min ye baara kɛcogo ɲuman o bɛ senna yaasa u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na kalanso ɲɛmaga n'o ye professeur Sina Ali Traoré ye ale ye chevalier de l'ordre national don ale de ye sɛbɛn in fasiri bi kabalakaw fɛ janvier kalo tile 27 keba Mali muso minnu bɛ samɛsɛsi kɔnɔna na sa olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu fatura k'o musow to min ye balo malo tɔn 15 carton 300 tulu la ale ni dadugu ni fɛn wɛrɛw ka taa se safinɛw ma o bɛɛ lajɛlen dira colonel Brem kosɛbɛ bamaciwalen juga wale kɛbaw fɛ sabula k'u tɔ tora o de sisan nin waati na ka se ka maaw bagabaga k'u jogi komi na o hakɛ bɛ ka dɔgɔya min ye minisiriso minnu sigilen don an fɛ yan sa olu ye baara kɛ ka kirimɛli kɛ ka kɛ ni samiya tɛmɛnen ye u y'a yira sa fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don sa yaasa samiya nata u bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka ɲɛ keba an y'a ye fana k'a fɔ ko nin waati la olu bɛ ka